Bamako ana lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan Jean Seydou an be bele jele fo ni wala nyuma do marhaba an sigira an ka kɛnɛ kan tandala la jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ odo Jean Seydou k'a dɔn jamana kunnafoni a b'o de ko fɔ dɛ Mali Mali ko kan politique kuma hadamadenya kuma ni sɔrɔ kuma i k'a dɔn sɛbɛnfura dingow ani dabaji karamɔgɔw ka wuli ka jɔ filɛ Jean Seydou min ɲinina anw fɛ o de k'a lakali sabula ka bɔ tubabukan na ka na bamanankan na furanjɛ b'a la danfara b'o ni o b'a la dɛrɛ dɔɔni na bɔ a la walima dɔɔni na fara a kan Jean Seydou k'a dɔn o t'a tiɲɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ko koloma ye min ye o de ye kuma jubaju yɛrɛ o ɲɛ ka se ka dɔn awɔ baara kɛbaa sɔgɔmada in na min ye Mamutu Surunin ye Jean Seydou Daba Tunkara nin ka kari dari ye ka dɛsɛ jɔn Docteur Mamadou Sebalam Kamara o jɔn médecin pharmacien a Dibole ale de ko i kana nin fɔ tuguni je m'en fous de lui Assimi Goïta kɔrɔkɛ de don ale de kun bɛ physique chimique kɛ Assimi ni Boribo Kone kun n'u filila a bɛ gɔngɔli tɔrɔ kun je m'en fous de lui je répète et je le maintiens i y'a fɔ je m'en fous ayiwa baasi tɛ je m'en balance ayiwa Procureur Touré i kulo bɛ daba ma Procureur Touré e ɲɛna ko ci t'o la de ci b'o la ni Manamanakan ye koyi mais ça c'est outrage à un président pas du tout un grand frère d'un président alors il n'est pas président il n'est pas président moi je suis le tonton du président et alors du président du CNT le président de la République du Mali oui Mianga kene kodo Johnny Seydou Colonel Assimi Goïta Assimi Goïta jawo a bɛ ti fakili bakile ya jawo fa yi bɛɛ tɛ kelen ya ma dɔ bɛ bɔ dɔ la wa n denw don boy Daba ce sont mes enfants ayiwa baasi tɛ n'i ye kelen sɔrɔ ka ban a bɛɛ kɛra a bɛɛ y'i den ye ni dɔw b'a fɔ ne ma tonton a na ko Assimi na k'a fɔ Daba ko a tɛ se a tɛ se voilà donc n denw don Sadio Kamara kɛrɛfɛ tɛ Modibo Kone kɛrɛfɛ tɛ Sadio Kamara o kɔni o ye n den de ye lui c'est mon esclave attention Kamara kɛni n y'a fɔ ale sumalen don a man ɲi dɛ Sajugu sa sumalen don ne ka jugu a ye a b'i sɔki dibi la de i cogo dɔn dɛ ne ko den Kamaralaka foyi o tɛ n siran ni Mamutu sɔnna wuli ka jɔ ma kunnafoni an b'a dakolo ci o bɛ kɛ Daba Tunkara naam i y'a bila yɔrɔ min cɔ ye a ta ye n tɛ n bɛ segin a bɛɛ kan o bɛ segin a kan Jean Seydou n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Musa Sanɲɔ Kabara nin y'a ka sɛbɛn ye Musa Kodi diyagoya ko min ani daga min sirilen kun don Mali dala CEDEAO fɛ a wulila kunun ko farafinna masakɛ minnu n'u bɛ jɛrɛjɛkulu la ko min ma CEDEAO u bɛɛ na kelen kan Jean Seydou a bɛrɛ ta malidenw kun ye ko in mu u tɔgɔ la i k'a dɔn gɛlɛya n'a ta bɛɛ maliden ma burudɔnni ma kɛ i k'a dɔn an sɔnna jamana ɲɛmaaw tama Jean Seydou o b'a jira k'a fɔ maliden a b'a faso fɛ hali n'an kun ye san tan kɛ ta Jean Seydou k'a dɔn maliden kun jɛnnen don n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye min ye gwɛlɛya ye wariko taama ayiwa Mali ani nin jamana kofɔlenw ni ɲɔgɔn cɛ da bɛ yɛlɛla sanfɛla fara dugumana kan Jean Seydou k'a dɔn kabini kununko sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula tuma min n'u ye ɲɔgɔn ye u ko min ma w'i kulo u masakɛ dama i k'a dɔn a sufɛra kosɛbɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la sɔsɔli i k'a dɔn muruti i k'a dɔn dɔw yɛrɛ tun ye baa bolo da nka u labanna ka bɛn kelen kan sɛbɛnnikɛla ko awɔ CEDEAO ka nin ko in a ko ɲɛ ni ba jubaju dɔ ye awɔ fɔri Yasin bɛ min ye Togokaw ka masakɛ ye ko nin ye munumunu salo caman k'u ni ɲɔgɔn cɛ yan'a fɔ don cɛ Alassane Dramane Ouattara a fana i k'a dɔn a ye ko kɛ sabula Niger o président de kun kɛlen don k'i gere don bɔgɔ la k'a fɔ a tɛ wuli Jean Seydou k'a dɔn min kɔni ayiwa laban nana bɛn a ko kan nka min kɔni ye hakilina minnu ani wulikajɔ min kɛra Mali faamaw fɛ o de ye ko in yɛrɛ nɔgɔya kosɛbɛ kalo 24 camancɛ fanga bɛnkɛr'o kan sariya kisɛ minnu dara kɔsɛ in na i n'a fɔ votew kɛcogo président sigili ani députés sigili o bɛ taa kɛ ka bɛn waati min ma o fɔli min ye jɛkulu ye min sugandira jamana masakɛ fɛ minnu bɛna jamana sarabolo kura bolo woloma ni ka katimu kura di olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ayiwa k'o lajɛ k'a fɔ jɔnwala o tuma an kun ye min ɲini i k'a dɔn sangɛrɛw ma Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko
min ye hakilinaw ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa min kɔni ye wariko ye nafolo taa bara an ka t'i bara min ye awa CEDEAO awa lasigidenw ye a bɛɛ lajɛlen bi kɔsegi bɛlɛ da kana Bamakɔ n'o nana ka min sɔrɔ Yɔli Seydou sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna ko nɔgɔya nka hali bi n'a ka bi i k'a dɔn maa 100 ani kɔ CEDEAO kun kelen bɛ ka gɛrɛndɛ siri olu la k'a fɔ olu ti bɔ ayiwa Mali kɔnɔ ka t'u ka yɔrɔ la wa se fɔn fɔ b'u ye ani fɛn min b'u bolo o bɛɛ minɛnen don interdiction Yɔli Seydou k'a dɔn o ma wuli i y'a dɔn Choguel ko kala Mayiga yɛrɛ b'u la u k'u m'o wuli fɔlɔ o kɔni ye kɔ ye gel des avoirs ko bɛɛ minɛ o ko minnu bɛ yen ni ayiwa CEDEAO ka ɲɔgɔnyew walima a kumaw bi fɔ Mali faama ti wele a kɛnɛ kan hali bi u bɛ to kɛrɛfɛ mɛruw la an mago o tɛmɛnen kɔfɛ Yɔli Seydou k'a dɔn CEDEAO yɛlɛmaba donna a kɔnɔ kɔsɔ in na sabula maa kura 2 taara ka kɛ ɲɛmaa ye jɔnni a ko ayiwa CEDEAO ɲɛmaaya Yɔli Seydou k'a dɔn o taara ka di maa kura ma jɔnni min ye ayiwa min ye Umaru Mamadu Umaru Ambalo Sisoko Maliyɛn de ye nin ye o nka bɛn n'a ye yan ye an bɛɛ ni kɛ kɔrɔ don a y'an janfa de a m'an janfa dɛ a ba bɛ bɔ yan de a ba jumɛn ye Sisolakaw ka Ablaye Sisoko o kɔrɔkɛ den don awɔ Ablaye Sisoko jumɛn Segu Ablaye Sisoko wa awɔ e yɛrɛ de Segu min kun bɛ baara kɛ Transa o kɔrɔkɛ den o kɔrɔkɛ min kun bɛ Guinée équatoriale o den de don Yɔli Seydou o de taara o bilala n ye ɲininka Nana Akufo ganayɛn in o bilala o nɔ na ciden kura fana taara min ye Umaru Ture ye Baru Kolondigi o ye Laginɛka ye i k'a dɔn o bilala ayiwa min ye cidenya ye o bilala i k'a dɔn Goodluck Jonathan o nɔ na médiateur kura Yɔli Seydou sɛbɛnnikɛla ko yɛlɛma kura caman nana don a la nka a mana tigɛ da o da la fiɲɛbɔ da kɔni dira Mali ma kabini sɔrɔ i k'a dɔn mobilibaw ye taa ka segin daminɛ Mali ani a dafɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendance kɔnɔ a ka bi bɔli la Dabatuma ni ko ma kɛ kɔrɔ tigɛ tɛ dɔn Seydou yanni k'i tɛgɛ don daana jugu ni ŋana jugu minnu kun bɛ kan ka dɔ fara fɛn bɛɛ kan a ma ban nin sa a banna an ka taa sugu kɔnɔ bi k'a ye k'a fɔ hali bi u kelen bɛ ka dɔ fara fɛn dɔ yɛlɛ dɔ kan Mɔriya wa siman feerelaw dusukasi min bɛ ne la e tɛ ne bɔ o Eshima wa 30 Tony wa 30 wa 26 u kɛlen k'a dɔn ko Amadu bɛna wuli nana n'a ye wa 24 na wa 27 sɔgɔmada in na awɔ an y'a san wa 27 yɔrɔ dɔw la bi bon a bɛna a nɔkɔrɔ la wa 19 wa 18 awɔ i bolo don Dabatuma ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Azalaï Express fasiriba n'o ye Albert Mayiga ye nin y'a ka sɛbɛn ye Albert Mayiga ko ni ko ma kɛ kɔrɔ tigɛ tɛ dɔn Mali ani Espagne ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Espagne ka lasigiden ye u da ye falakɔn bi tigɛ kuma min bɛ n'o ye kuma cɛjugu ye n'o bɔr'u da k'a fɔ ko OTAN bɛna wuli ka jɔ kɛ ni ka kɛlɛbolo wuli anw ka jamana kɔnɔ f'i fɛ fɔ k'a sa a t'a fila fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma in bɔ a da o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye a ye tabali gɔli gaki o yɔrɔnin bɛɛ ka Ablaye Diop wele ka na e de ka baara ye Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw yala kuma min fɔra i y'a mɛn Ablaye Diop ko n y'a mɛn n sigilen tun bɛ k'i makɔnɔ o tuma joona ambassadɛriw ka lasigiden min bɛ yan n'o bɛ Espagne tɔgɔ la a wele ka na n'a ye Mali ka kangari i k'o gɔsa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali ka lasigiden ye Mali ka minisiri min n'o bɛ Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw kofɔ a ye Espagne lasigiden wele ka na jɔnnasigi dabɔra sɛbɛnnikɛla ko a ko a bi se Ablaye Diop ma waati min kuluba a ka bureau kɔnɔ ko a bɛ taa kuma lamɛn a ja tigɛ kojugu k'a bilen yarɔ ni tubabu sera n'a bɛ bilen de a bɛ bilen Allah il rougi sɛbɛnnikɛla ko a siran kojugu f'a bolo bɛ yɛrɛyɛrɛ a ko fɛn min ye Mali minisiri ye a taar'i sigi salle d'attente la négligence u y'o susu a kan heure 2 a sigilen bɛ makɔnɔni na Ablaye Diop ma se ka dan ka k'a la fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko waati min n'u bɛ ɲɔgɔn ye a ko kɔrɔfɔ min n'o bɔra ka bin o de ye k'a fɔ aw ka maa min bɛ n'o bɛ kuma Mali ani jamana wɛrɛ cɛ kumaw la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuma dɔ porokotora ka b'u da n'o ye Espagne kaw ye yala nin kuma in fɛn min
min ye libi wale min kɛra a ye deni k'o la ka na ta k'a lajɛ k'a fɔ OTAN bi wuli ka jɔ kɛ ka na Mali jamana kɔnɔ yala kuma in a sɛbɛ don wa aw da filila de wa ko in yɛrɛ tiɲɛ ye mun ye sɛbɛnnikɛla ko a k'o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye Espagnikaw ka lasigiden min bɛ Mali la a y'a da tulu la k'a da jaba la kalikasiyɛn ani dalafasanya a y'o de kɛ a ko fɛn min y'olu ka jamana ye n'o ye Espagne jamana ye nin bi ta hakilina ye nin sini ta hakilina ye k'a fɔ k'u bi OTAN la wuli ka na Mali kɔnɔ ayi k'u m'o laɲini don kelen si sɛbɛnnikɛla ko a ko Ablaye Diop ko a ma o tuma min kangari da i ye i taatɔ filɛ nin ye n bi tile kelen d'i ma fɛn min y'i ka jamana ye n'a ma segin a kɔ ka yafa deli Mali fɛ an ye min ɲɔgɔnna kɛ Faransi la an b'o ɲɔgɔnna da Espagne kan awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma fɔ fɛn min kɔni ye Espagnikaw ka lasigiden min bɛ Mali la a bol'o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen dayi ni ka taa don ambassade kɔnɔ telefɔni bi ci kumakanw bi bila fɛn min ye bataki ye n'o ye fax olu bi ci o yɔrɔnin bɛɛ a ma heure fila bɔ Espagne jamana yɛrɛ a ka lasigiden zo min bɛ yen u nana bataki bɔ bataki min n'u y'o sɛbɛn o de ye yafa deli ye k'a fɔ u ka maa min borokotora ka nin kuma in fɔ sigi dɔ senfɛ ko nin tɛ Espagne ka hakilina ye bi nin t'a ka hakilina ye sini olu bi min ɲini ni Mali cɛ o ye bɛɛ teriya ani badenya ye u b'o de ɲini wa min ka d'u ye o de ye k'a fɔ Mali ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to Mali ani Espagne cɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen bi sinsin cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yafa ɲini sɛbɛn o de cira Mali faamaw ma sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛn kɔni dilen Ablaye Diop ma o taalen da Asimi Goyita ɲɛkɔrɔ o y'a sɔrɔ a ɲɛ kumunen bɛ coyi i b'a fɔ ko basa a ɲɛ bilennen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko fɔta n bɛ min ɲini o de ye nin ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya min n'a bɛ Mali ni Espagne cɛ dɔ wɛrɛ tɛ bɛnkan min n'o tɛmɛna n'o ye MINUSMA ka mandat kura ye Mali faamaw kɔni y'a jira k'a fɔ u ti diɲɛ n'o ye sabula MINUSMA tɛ se ka to an ka jamana kɔnɔ u k'u sago kɛ o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye Américain jamana ye ale kɔni ye jalaki caman bi Mali kan u ye kangari yɛrɛ da ko bɛnkan dɔ bɛ yen n'o ye sofa bɛnkan ye ko Mali diyagoyalen don ka MINUSMA to yen a ka yaala Mali dugukolo kan Mali faamaw ko yan ka di ni yen o ti kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin zamasamali a n'a kuma caman de bɛ sen na dɔ wɛrɛ tɛ MINUSMA ale b'a fɛ k'a sago boli an ka jamana kan Mali faamaw ko bi ti ɲɛ o sini ti ɲɛ ni min bi kɛ o bi kɛ nka Mali ti sɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Asalayi Express kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔsi Seydou n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don kuma min fɔra nkalon tɛ kuma in bɔra ministre affaires étrangères yɛrɛ de da min ye Espagnekaw ka ministre ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn fili kuma wa walima dabɔngama don ɔ i y'a dɔn tubabu bɛɛ lajɛlen da bɛ fili kelen na ni OTAN ko kuma in Jɔsi Seydou k'a dɔn awɔ kunnafoni dila dɔ o de kɔni kun ye ministre des affaires étrangères espagnol ɲininka i k'a dɔn barodasigi dɔ senfɛ min n'a kɛra Nations Unies o ka kɛnɛ kan a y'a sɛbɛntiya a ko kuma min ni ko bi senna sabula sɔmin kelen don Mali kɔrɔyan fa i k'a dɔn gɛlɛya caman de bɛ yen Bamanjuw bara ka labɛn sɔmin kɛra k'a fɔ min ye awɔ larabubilen minnu n'u ka jugu n'u ka faali ka bon kosɛbɛ n'o ye Moyen Orient ani Proche Orient ye Jɔsi Seydou sɔmin kelen don k'a fɔ a caman kelen bɛ ka Sahara kungo de minɛ Sahara kungo a n'an ka Saheli jamana ninnu yɛrɛ kelen bɛ yen o tuma olu de tun ye welewele da kɛ ka OTAN ɲininka yalima waati dɔ ma se sa i k'a dɔn jateminɛ ka kɛ nin fanfɛla ninnu na ayiwa min na a bɛ se ka dɔn o fana k'i bɔ a la min ye taama cɛjugu ye Jɔsi Seydou k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ bɔ kɔrɔnfɛla in de la caman bɛ désert in de taama wa a bɔnɛ bɛ taa bin olu Espagnekaw kan a ko ale ta fɔ kun ye nin de ye k'a fɔ de min ye Mali kɛlɛli ye walima Mali faamaw kɛlɛli ye o tɛ a fɔra ka da min kan o ye nin ye a ko tiɲɛ don n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Bamandiya wale a ɲɔ ɲɛnen bɛ Saheli jamanaw na a ko n'a fɔra Saheli jamana Mali dɔrɔn tɛ i k'a dɔn jamana fɛn o fɛn n'o bɛ awa Saheli jamana in kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen de ka awa nin bɛ ko in na o tuma olu tun ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ nka min kɔni ye Mali ani Espagne ni ɲɔgɔn cɛ badenya ani taamasira min b'u ni ɲɔgɔn cɛ fiɲɛ ti don o la kuma in fɔ kun ye nin de ye k'a fɔ de ye ko gɛlɛya wɛrɛ bɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ i n'a fɔ min kɛra Libi la olu m'o fɔ u kan bɛ min ma i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamanju olu kɛlɛli min ye awa taama cɛjugu ye olu kɛlɛli a k'o damanda de y'u bila nin kuma in na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la dabatugula ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ cɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye
Tabatungara ne bi n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le challenger Fasiriba n'o ye Bubakari Idrisi Jara ye Idrisi ko min y'a ka sɛbɛn ye hali Bubakari Idrisi ko journalistes ani kunnafoni di siraw u ye lajɛba min kɛ u ko min ma salon des médias a tako fɔlɔ a bɛnna sababa ma a ko fɛn min ye lajɛba in ye a kɛnɛ sɔngɔnna an ka jamana kɔnɔ k'a ta juin kalo tile 30 ka taa bila juillet kalo tile 2 la a kɛra palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la a kun ɲɛmaaya dilen bɛ an ka jamana minisiri ɲɛmaa ma n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga a nɔ na minisiri min bɛ n'o bɛ kunnafoni di kunna o de ye Aruna Mamadu Ture ale taara ka taa premier ministre jɔyɔrɔ fa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin kɛnɛba in ye a kɛra nisɔndiyaba ye sabula fɛn min ye jɛkulu minnu bɛ n'olu ye hakilina fara ɲɔgɔn kan n'o ye différence communication ka fara fɛn min ye Créacom kan ani GEPAC ninnu bɛɛ lajɛlen de y'u bolo di ɲɔgɔn ma maison de la presse ka fara kunnafoni di sira tɔw kan n'o ye kunnafoni di sow u kungo bi fɔ yɔrɔ min n'o ye fɛcɛriw ye nin bɛɛ lajɛlen de kɛra kelen ye sɛbɛnnikɛla ko jamu fanga ji dili a sankɔrɔtali a n'a ɲɛtaa ti sabati cogoya si la fɔ kunnafoni di ale jɔyɔrɔ n'a nguloma ye min ye o ka jɔyɔrɔba ta maa min bilara ka kuma kunnafoni dilaw to a la o de ye ko yɛrɛ labɛnbaw ye n'o ye Créacom ye n'o ɲɛmaa ye Amidou Sampi ale ye o directeur général ye sɛbɛnnikɛla ko hakilina yɛrɛ bɔra maa min na o de ye Jibi Sako ye Jibi Sako ale ye différence communication ale y'o ɲɛmaa ye nka ka sankɔrɔta di ko in ma k'a bɛɛ lajɛlen bila bonya ni karama minɛn kɔnɔ fɛn min ye cɛkɔrɔba ye n'o ye Amidou Sampi ye ale min n'ale ye dugulen ye ko in na ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bonya taara da kɔrɔ kɛnɛ kan fɛn min ye minisiri ye maître Mamadou Aruna Touré a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye jamana ye a bɛ dabolo min kan bi n'o ye gɛlɛya ye gɛlɛya in kɔni a fura t'i sɔrɔ cogoya si la fɔ jamanadenw ka jamana ɲɛmaaw faamu hakilinaw ka kɛ kelen ye kunnafoni min bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan janfa jugu minnu labɛnnen bɛ ani kibaruya minnu bi di a tiɲɛ n'a nkalon fɛn min ye kunnafoni dilaw ye u k'a bɛɛ lajɛlen tɔmɔ a lɛgɛsɛ ye min ye ni k'o da jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o sabatili kunnafoni dilaw ani kunnafoni di siraw olu de b'o wuli ka jɔ kɛ a kɛrɛfɛ Isa Kaba Siribe ale kun ye commission d'organisation président ye ale y'a jira k'a fɔ nin hakilina ye journalistes ani kunnafoni dila denmisɛn dɔw de farala ɲɔgɔn kan ka fara fɛn min ye kunnafoni di jɛkulu dɔw kan n'o ye agence de communication ye min bɛ se k'a to nin ka kɛ kɛnɛ ye sigi ani hakilina ka kɛ kelen ye o bɛ se ka dɔn cogoya min na kunnafoni dilaw jɔyɔrɔ Mali kura la ani Mali ka basigili la o bɛ se ka fɔ cogo min ani o bɛ se ka dɔn cogo min sɛbɛnnikɛla ko kɛnɛ kan fɛn min ye kunnafoni di so caman ye olu kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ ni ka standu ta jamukanw kɔni zandalamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye conférence débat camanba de o kɛra ka kunnafoni di ani bilasirali kɛ Mali bɛ dabolo min kan ani kunnafoni di kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le challenger kɔnɔ Bubakari Idrissa Jara ale ka fasiri don Jɔsi Sedu bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama Azalai Express o don ni karisa kun bi yan nin ko in di kɛ kana sɔn abada o ka k'i ɲɛnama ɲɛna Jɔsi Sedu i k'a dɔn mun de kɛra sanfɛ jeliw n'o ye basketball ye an ka samata sɛgɛ manganu musolamakaw Jɔsi Sedu i k'a dɔn mun de y'u sɔrɔ i k'a dɔn awa minisiri min n'ale bi farikɔnɔjɛ kunna Musa Aga Atayer Jɔsi Sedu i k'a dɔn nin ko in diyara sa dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan min ye diɲɛmaa ye bɔ kɛra nin galama nin ye Maliden tɔɔrɔ fo k'a fɔ k'a to ten Jɔsi Sedu k'a dɔn awa musomanin minnu bi san 17 basketi i y'a dɔn n'a sɔrɔla Mali ye ɲɛ sɔrɔ farikɔnɔjɛ la kosɛbɛ a bɛ kɛ basketi bunako ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma in diyara a mankan cayara nkalon bara ka da ɲɔgɔn na Jɔsi Sedu k'a dɔn mun de don an ka denmisɛnw kuma min n'u sera ayiwa min ye Uranda ye Jɔsi Sedu k'a dɔn a fɔra k'u ka taa u ka bɔ ka taa sanfɛ celu tani daminɛ u k'u sɛbɛ kɔrɔtɛ de u sɛbɛ kɔrɔ tɛ sini bɛɛ lajɛlen kamana ganna denmisɛnw ka nin ko nin gɛlɛyara koyi min ye awa faden kɛnɛ kan n'aw banna ko a tɛ jouer yalima a kɛra cogo di Jɔsi Sedu nkalon caman de tigɛra u ye sɛbɛnnikɛla ko awa denmisɛnw ka taali gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten dɔw yɛrɛ ma se ka don pankuru kɔnɔ ala ni sɛbɛn sɔrɔli o gɛlɛya passeport ye ani taama bɛ kɛ sɛbɛn minnu ye ma u dɛsɛra k'olu ɲɛnabɔ caman tora yan Jɔsi Sedu minnu sera ka taa sɛbɛnnikɛla ko kabini u ma taa u y'a ɲini k'a fɔ prime min bi d'u ma tɔrɔmɔɲɔ min n'o layidu taru ye k'a fɔ u bi d'u ma u k'u ka wari di Jɔsi Sedu k'a dɔn u ko a y'a hakili sigi i n'a fɔ sini ye taali a tɛ don avion kɔnɔ abada n'a ma wari d'aw ma Jɔsi Sedu k'a dɔn avion nana jɔ u ko an ka wari kun u k'a ye don sa a ye don n'a sera ye i k'a dɔn n'an sera ni avion jiginna dɔrɔn wari bɛ taa kunbɛn ayiwa aéroport yɛrɛ la
Jean Sedou fɛn ma di ka t'u bila siso kɔnɔ o dun yɛrɛ k'a ye bɔ ka taa balota denmisɛnw kumana ɲɔgɔn ye u k'u ta tan bi u ta tan sini n'u ka wari ma d'u ma Jean Sedou k'a dɔn ɲɛmaa minnu bɛ yen fédération malienne de basketball i k'a dɔn ministère mɔgɔw u y'a datulu la k'a da jaba la u k'u sɛbɛkɔrɔ tɛ u sɛbɛkɔrɔ tɛ sini sɛbɛnnikɛlaw ko tuma min ko in ɲɛ nana dɔn a dɔnna k'a fɔ jɔnwa la Mali i k'a dɔn a ministre min n'a bɛ farikoloɲɛnajɛ kunna Jean Sedou k'a dun jo t'a la fédération malienne de basketball o tuma fiɲɛ dun bɛ joli na fédération de don wa yalima ministère so don sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o dada la Musa Tayer i k'a dɔn a tɔgɔ tɛ bɔ a la a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ koyi Jean Sedou k'a dɔn hali an ka samatasɛgɛw olu ka prime ko fana balana a balana k'a balan min kɛra a bɛ san kelen bɔ u ka prime don o don b'u nɛgɛ don o don bɛ nkalon tigɛ Tunisie an ye taali min kɛ Tunisie n'an jira ja nin bɛɛ ni maa min non bon nin bɛɛ de b'an ka défaite la o nin bɛɛ de b'a la e ni jamana min bɛ jouer prime ba dilen b'olu ma et puis i b'a dɔn u ka prime ninnu ye joli ye 100 000 par joueur toute la compétition 100 000 n'i ye malo ta ka bila i ka so ka kuransɔngɔ di don o don n'i y'o nasɔngɔ bɔ a la e bɛ na ka bɔ compétition na waati min kalo kelen ni dɔ o bɛ na 100 000 tɔ sɔrɔ yan 100 000 je te dis. Ah non. Là. Quand on a 1 million d'euros par joueur, 100 000 par joueur. Tunisie. Jean Sedou k'a dɔn match retour qualification mondiale. Sɛbɛnnikɛla ko joueur y'u ban k'u ti jouer. Ala de farala an kan o don. Commerçant dɔ de tun bɛ yen. I k'a dɔn o de ye wari bɔ a kun a don. K'a fɔ bon ne b'a wari sara. An na ne ka wari sara ko n'o kun tɛ. Jean Sedou k'i k'a dɔn ballon kun tɛ taa. Tunisie. Sɛbɛnnikɛla ko nin ko damanda. Mali dun an ko Mali kura. Jean Sedou fɛn minnu kun tɛ kɛ IBK tile la. N'a fɔra k'olu bɛ kɛ ayiwa Asimu Goyita tile la. Jean Sedou k'a dɔn maloya da don. Sɛbɛnnikɛla ko nin ko damanda mankan i b'i denmisɛnw fara ɲɔgɔn kan u ka taa faso kunnawolo Jean Sedou k'a dɔn i ye laju min daw ye i k'a dɔn o dili o man ka bala hali miniti kelen o tuma tiɲɛ ka fɔ ministre Musa Tayer ye n'a sɔrɔla a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri kun ye malikurako ye Jean Sedou k'a dɔn a ka jateminɛ kɛ fɔlɔ mɔgɔw ka ayiwa primiko la nin ye mun ye tan Musa Tayer a kumana o a ko ninnu joueur ko maalankolon don ko faso janfalaw don ko faso de ɲumanya i kan ka baara de kɛ faso ye fu i t'a kɛ k'i bɛ baara de kɛ faso ye patriotisme on en a assez de cette histoire là o tɛ kɛ ko n'i ye baara kɛ faso ye k'i bɛ sɔrɔ k'i ka droit réclamer nin denmisɛn ninnu a dɔw bɛ yen hali i k'a dɔn hali ka mɔni tobi u ka so i b'a sɔrɔ a t'u bolo c'est vrai dɔw bɛ loyer la quand tu les promets n'i ye promesse d'u ma ne hakili b'a la o sandiya basketikɛlaw promesse dir'olu ma i bɛ ka tile hali bi a ma di ko du bɛ d'u ma ou bien si je me trompe pas ko du bɛ d'u ma ani wari ni fɛnw mais o ma di mais pourquoi i bɛ mun baara kɛ faso ye e yɛrɛ bɛ vɛsi kafiru ni dagabana mobili kɔnɔ avion kɔnɔ yaala merde wayi maa minnu n'a bɛ balo olu la a tɛ foyi don non o tɛ se ka kɛ o i ye denmisɛnninw de ye ninnu ye e ye farikolo ɲɛnajɛkɛla jumɛn ye k'i bɛ t'i bolo si a ka so la k'a ka so ka ɲi a bɛɛ bɛ luwanze la maɲumako la luwanze ni maɲumako fakɔrɔni ni bakɔrɔni wari ni minnu bɛ d'u ma a y'o d'u ma ka sɔrɔ u ma tɔɔrɔ n'a y'a sɔrɔ u bɛ sara kalo la kalo o kalo i bɛ nin f'u ye mais u tɛ sara tant que i ma sélectionné cette fois-ci là je soutiens les joueurs vraiment ni layidu de dir'u ma k'a bɛ d'u ma et qu'on n'a pas donné vraiment ils n'ont pas fédération ni fɛn u jo t'a la u tun bɛ se ka ballon tan de ko an taara fadenkɛnɛ kan ka bɔ u tun b'a tan de u b'o ta cogo di dumuni ma kɛ so patriotisme faso de ɲuman u b'a ta o la kɛ faso de ɲuman ye jumɛn ye u b'a ta malidenya na ten kana ten awɔ faso de ɲumanya da y'anw da in de ye mugan di dan anw ma an ma mugan ɲini wa an b'a sɛbɛkɔrɔ voilà non ni min ko k'a tɛ se o la a tɛ se de nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ a ka bi bɔli la dama tun kana ne bɛ n tɛgɛ don ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la sirène masiriba n'o ye Baba Traoré ye nin y'a ka sɛbɛn ye Baba ko a ka di na tɛ dabila diɲɛ negetɛnɛ kɔ siga t'o la a ko an ka taa université des sciences juridiques et politiques politiki ani sariya bi kalan yɔrɔ min na école karamɔgɔw yɛrɛ bɛɛ fɛn min ye janfa ye k'u y'o ta ni ka jamana sɛgɛrɛ sabula yen kɔni kɛlen bɛ diplôme langolo n'i y'a mɛn faux diplôme ko yen kɛlen bɛ
bɛ a jiginɛba de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye minisiriso min n'a bɛ sanfɛkalan kunna baara dir'a ma sabula sɛnika minnu yɛrɛ n'o ye ekɔlimɛtiriw ka sɛnika ye olu yɛrɛ de ye sɛbɛnni kɛ sɛnika jɛkulu 2 n'o ye sɛkima ani ISJPB o sɛnika olu y'a jira minisiri la k'a fɔ olu yɛrɛ ekɔlimɛtiriw ni ɲɔgɔn cɛ ko kalandenw ka niveau jiginni ani kalan donni ngalama na k'a fiɲɛ dɔ ye diplôme langolo k'o de bɛ mɛtiri caman bolo minnu kɔni bɛ ka cours di université la sɛbɛnnikɛla ko u bi cours min di o de ye kalaninjɛ walima fɛn min ye kalan yɛrɛ ka taa pratique kɛ u b'o de di ko min ma TD sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka bɔ jɔyɔrɔ dɔ la ka taa jɔyɔrɔ dɔ la ekɔlimɛtiriya kɔnɔna na u b'o bɛɛ lajɛlen de kɛ ni diplôme langolo ye o tuma fɛn min ye comité syndical 2 n'o ye sɛgɛma ani sunesibu o ka bolofara min bɛ université des sciences juridiques et politiques la Bamako u ye sɛbɛnni kɛ k'a ci ministre de l'enseignement supérieur ma o tuma a ka wuli ka jɔ kɛ joona fɛn min ye diplôme ekɔlimɛtiri bɛɛ ka na n'i ka diplôme ye kelen kelen n'u nana n'a ye a ka lupu da a ɲɛna k'a bɛɛ lajɛlen larawe diplôme ninnu bɔra yɔrɔ min an'u dilanna yɔrɔ min na a ka taa yenkaw ɲininka n'a y'a sɔrɔ diplôme ninnu yɛrɛ lɛgɛsɛw don sɛbɛnnikɛla ko fali bɛna ye sange jukɔrɔ sabula ekɔlimɛtiri caman bɛ yen san caman n'olu ye sanfɛkalan mɛtiriw ye olu kɔni binnen bɛ jamana de kan kalan min n'a t'u la u bɛ k'o diplôme fu de dilan ni kana jamana wari ta ni k'a bila u juga la sɛbɛnnikɛla ko a kɔlɔlɔ ye min ye u kan ka kalanbolo ani dɔnniya min di ekɔlidenw ma o ti dafa sɛbɛnnikɛla ko baara bi kungɔsileya min ɲini n'o ye discipline ye a n'a kɛko ɲuman ye o ti dafa sabula a diplôme langolondigi caman bɛ yen u kɔni da ye wari ɲini de ye wa a caman yɛrɛ ti taa cours di u b'u dalen to so ka brochure dama labɛn dɔrɔn k'a di ekɔlidenw ma n'i m'u ka brochure sa u ka matière la e ti passer awɔ kalan labannaw la n'i ma mise ka brochure sa a ka matière la e ma brochure sa o yɛrɛ si e tɔgɔ ka y'o kan i tɛ moyen sɔrɔ hali ni i kalanna i b'a fɔ dictionnaire mise tɛ moyen d'i ma Allah y a un problème franchement brochure 20 000 30 000 40 000 Allah ni y'anw ka Mali ye Mali de filɛ dɛ wa mise ka cours n'i m'i tɔgɔ sɛbɛn a la i tɛ moyen sɔrɔ diɲɛ na hali n'i ma taa i b'i tɔgɔ sɛbɛn ni kalo sara i b'a sara 2000 4000 5000 Mali université bɛɛ filɛ mais n'i tɔgɔ sɛbɛn hali n'i ma taa sa kuru kara n'i ma taa mise bɛ moyen d'i ma donc n'i tɔgɔ sɛbɛn kuru bɛɛ la i bɛ taa i da so ni san banna i bɛ t'i ka diplôme minɛ et voilà je profite pour dire à la transition Assimi Goïta ça sera un des échecs les plus cuisants de la transition n'a ye transition ba n'a ma Mali école ko ɲɛnabɔ a ma fɛn daminɛ a ma ɲɛ dɛ a ma ɲɛ ça c'est un problème hein a ma ɲɛ n ko anw ma défaut sɔrɔ ayi tu n'as pas l'idée a bɛɛ ni sanbɛlɛ nɛgɛden 7 cɛ i kalan ne de i b'a fɔ i kunkolo ka ci san saba nka e n'a défaut la san saba ka dɛsɛ san saba anw ma passé la troisième année ne bɛ défaut kɛ san bɛɛ jɔn se du k'a dɔn résultat bɔra n ko n tɛ taa résultat bɔra la parce que je sais que je vais passer tellement qu'il dan b'i yɛrɛ la non maître minnu bɛna stage kɛ an kunna en 9e ne nana n ka 9e laban kɛ misira école de la maître minnu bɛna stage kɛ an kunna a tun b'a fɔ ne ma ko monsieur c'est-à-dire n'a ye tableau gosi n'a ye erreur kɛ yɔrɔ min n b'a fɔ a ye n ko monsieur erreur e filila nin yɔrɔ in na erreur bɛ nin yɔrɔ in na mais non on n'a pas eu le def e n'a écoliden ni nisɔn écoliden ni ne n'u sigira kuma na u bɛ ne ɲininka tonton ne ko e ye France université jumɛn kɛ n ko Dagade l'université de Sékou Misira jumɛn ye je t'assure nous on n'a pas eu le def mais anw ka niveau ni sisan minnu bɔra INSUP ni ENA c'est pas possible c'est pas possible comparaison zéro mais ça c'est quoi ils sont nuls jusqu'à nuls bon Jean Sodou Mali problème daminɛna école ko la waati min b'a dɔn les enseignants même c'est eux-mêmes qui créent des problèmes c'est vrai démocratie nanen Mali école ko janfa daminɛna ta tiɲɛna kabini o don et pourtant c'est des enseignants qui étaient au pouvoir à l'époque au pouvoir Alpha Umaru Konaré il y avait l'IPEG Alpha Umaru Konaré de IPEG datugu Moussa Tato kun ye IPEG datugu Alpha y'a continuer c'est jusqu'à ATT que ATT ye a dayɛlɛ k'a kɛ IFM ye ATT nalen de ye a dayɛlɛ kura ye o de ye IFM ye anw ye san fɔlɔ kɛ maître kalan na IPEG don Kangaba mais l'année suivante 2002 ATT mana 2002 2003
ATT y'a yɛlɛma k'a kɛ IFM ye Institut de formation des maîtres donc ka kalansiraw don a kɔnɔ ka ba don a la mais o y'a sɔrɔ niveau tiɲɛna depuis Musa ka fanga bi ba waati min ka na se Alpha ma Alpha de y'a tɔ sudu. Non, moi je défie, c'est-à-dire de 91 à maintenant. Oui. C'est-à-dire tous les hommes politiques pratiquement qui ont passé. Ont participé à la destruction, c'est-à-dire à la destruction totale physique, morale du niveau de l'école malienne. Oui. C'est malheureux, c'est dommage. C'est clair. Et jusqu'à près de contraire, Machim sait qu'à niveau est relevé. Donc Assimi Goïta, c'est un devoir crucial pour lui de redresser l'école malienne. C'est un devoir. Wana ba damene mba yoro faye. Habita damene premier cycle de là. Mais bien sûr. Na ba damene premier cycle la proposition de passage. Ni sambana maître be papier mi déposer kapula. Proposition de passage. Ni maître ye école de dairo mi ka fo moyen ni be ni bolo ni bi passer. Kapu de kapu ka daoma. Mais ni ba soro ni ye moyen école de ye bidourie ka classe kono. E bi sabata ko 5 de moyen ni bolo ko bita deuxième année là. Il va sur des kapu ba ngai kana bina ma tan duru faraka. C'est d'où 2 de moyenne, 3 de moyenne à beau la passer. C'est d'où je suis désolé de le dire. Les écoles privées au Mali, c'est-à-dire est une épine. C'est des épines encore. Oui. C'est très malheureux. Les écoles privées là, c'est-à-dire c'est très malheureux. Non, c'est vrai. N'importe qui enseigne dans les écoles privées. Dans les écoles privées. Maçon, menuisier, mécanicien. C'est-à-dire des gens qui n'ont aucune formation pédagogique. Au Loubitaka. L'école privée là. Je te donne un exemple. Ma première fille a une école. École so mindoka d'aller dans la Doumaza. Une fois, ndara mounoune école so kono. J'ai vu le maître de la troisième ou quatrième. Il y a pas un tableau là. Conjuguer le verbe chanter au président de l'indicatif. Au président de l'indicatif. Je chante, tu chantes, il chante, nous chantons, vous chantez, il chante. C'est ça. Il écrit, je chante, tu chantes, nous hantons, vous hantez, il hante. You understand? Est-ce que tu comprends ce qu'il dit? Je vois. Ne ya ladje, Kenya boala kakla ka ladje. Bongo sûrement né de Makala, comme il est dans la 9e. J'ai appelé mamie, la directrice de l'école, c'est ma première fille. Moi, mamie, comme elle aussi, elle est sortie de l'INSI. Moi, je suis venu. Je suis en train de suivre. Il est en train de avoir la grammaire de Gabi, le verbe chanté au présent de l'indicatif. Combien il regarde le tableau, il regarde monsieur, il regarde la je chante, tu chantes, nous hantons, vous hantez, il le répète à l'aise. Bon, on est en anglais là. On est des écoles, on va bombarder. Nabatungara Namu ni fɔra Kɔjala da la Bɛlɛdugu 1832 o don fɛn min ye tubabu ye ani gwɛlɛ nalen bɛ bamanan don ɲuman a n'a ka cɛdenw u bɛ ba dingɛ na u k'u ti sɔn tubabu ka jɔnya ma o don u ye misaliya ta Dabankaw ka Naba Tarawele la o min ye tubabu minɛ k'a sigi nɛgɛ kɔrɔ ko ale ni Bilakoro ti kuma la hawla wala quwwata ay ko jugu kɛ fo a kasa a taa se fila kɛlɛ wuli ko kelen u ma se dabana kɛlɛ wuli ko fila u ma se dabana kɛlɛ wuli ko sabanan bi kɛ don min o don bamanan banna bolili ma o bamanansiw de dalen bɛ daba nka tubabusiw caman o bɛ daba soforokun na ye tubabu kaburu bɛ daba awɔ o daba in bi jamana fa jumɛn ye daba in bɛ Basabugu kɔfɛ i kɔrɔ Bɛlɛdugu don ne ko e b'a fɛ k'a fɔ ne e bɔra olu de la ne bɔra olu de la cɛfarinya da ye o ye e ye de ne bɔra don jumɛn de la Kumi Jose minnu ye tubabu kɛlɛ ka nɔngɔnkɛlɛ kɛ ni fɔra olu de ye i m'a mɛn ko wɔlɔdɔ wa o ye jaraw de ye Allahu akibaru ne y'a fɛ ye koyi ne ye masalinsi de ye o kɛlɛmasasi de ye ne ye Seydou Ngorongoro ye sajɛ wolo cogo di e kɛ bɛ tubabu jɔn ye cogo di a banna o hali sini ne ko n ko a ba la France an ti sɔn dɛ awɔ e ko ten n ko ten o mɔrɔ kabini e kɔni sutara ko i b'a ka dimi de don la n'i ma kuma sutara mideli bolo ayi o kuma kana kuma o kuma yafa deli bɛ ni yafara i bolo don moriya i kana mɔ i ma
ni yɛrɛ o fɔ ka ban a kuma ɲɛna nɛgɛ haya b'u bolo dibila b'u bolo sufini b'u bolo o bɛ bilen wa a bɛ nkalon bi i bolo don Georges Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don ni maa min bɛ chambre de commerce président dɔn Yusufu Bacil a k'a fɔ a ye ko radio jɛka fɔ mɔgɔ b'a la k'a k'an wele en direct sabula min ye CEDEAO ye a ka ko daminɛnen an y'a ɲininka a ye kunnafoni caman di jago kan sisan min ye CEDEAO ye u ka nkɛlɛnkɛ wulila i k'a dɔn embargo wulila o tuma jamanadenw sigilen bɛ ka juraw kɔnɔ min ye Yusufu Bacil k'a k'an wele Jean Seydou k'a dɔn n y'a f'i ye n ko min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako wula Jean Seydou k'a dɔn min ye grand armée Mali sɔrɔdasiw i k'a dɔn Mali a marifatigiw Jean Seydou k'a dɔn min ye Menaka mara ye Jean Seydou k'a dɔn Kata Banani ani Sulasaki 6 Jean Seydou k'a dɔn Bamanje Jɛrɛjɛkulu a b'u da k'a ma bɛn ngo n'a ta bɛɛ Jean Seydou k'a dɔn u bɛ to ka sonyani kɛ u bɛ to ka balina kɛ sɛbɛnnikɛla ko Sulasakulu ti ka sona banna u ka dumuni kɛ banna Ala ye diɲɛ dongo do da Jean Seydou k'a dɔn ni Bamanju bɛ kari ɲɔgɔn na a ko min kɔni ye wulikajɔ ani jateminɛ min ye Bamanje wale tiɲɛ ye nka so ni namaratɔ ni ngalontigɛla ani binganikɛ wale olu fana t'an bɛ ɲami Bamanju la a ko ayiwa an sɔngo kɔsa in na ni waati damadɔ in na kunnafoni minnu wulilen don Bamanju kɔni min fara danda la Jean Seydou a kɛra n'a fɔ sanpɛrɛn de b'a ka jigin ka k'u kunkolo ci ni k'u dafara sɛbɛnnikɛla ko Mali sɔrɔdasiw u n'u jɛɲɔgɔnw olu fana bɛ wuli ka jɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye awa waati tɛmɛnen ye Jean Seydou k'a dɔn Bamanje wale maa t'a fɔ k'a bi bangoye nka a bi nɔgɔya kosɛbɛ Jean Seydou k'a dɔn dabu ye sunatiw ye u ti to yen bilen Jean Seydou k'a fɔ an k'u to yen u ka t'u labɛn ka n'o kuma tɛ n'u ye taa wuli u la yan u bɛ boli ka taa yɔrɔ min u bɛ t'u kunbɛn yen u b'u dasi u bɛ boli ka taa yɔrɔ min u bɛ t'u kunbɛn u bɛ tasuma mɛn'u na n'u donna dingɛ kɔnɔ u bɛ tasuma k'u kan Jean Seydou k'a dɔn fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ bɔnɛ de ye min ye Bamanjuw bolo sɛbɛnnikɛla ko ayiwa jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen minnu faralen bɛ an ka sɔrɔdasiw ka dɛmɛ boloda i n'a fɔ Gatiya MSA Jean Seydou k'a dɔn ninnu fana ninnu bara ka tasuma wuli kɔrɔfɛla la fa bɛɛ lajɛlen la Menaka fanfɛla in na Bamanji ni k'u sila tunu sɛbɛnnikɛla ko su man di tile man di Bamanjiya kɔni n'a ma dabila kɔni Jean Seydou k'a dɔn kabako na daw kan a ko nin wulikajɔba in bɛ sen na jɛkulu mankan ni kuma dɔw la olu bɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan ni ka taa bɔnɛ wuli a bɔ dugudenw na gansan minnu m'a min minnu m'a bɔn Jean Seydou k'a dɔn u ka dabali kura ye o de u ti dɔwɛrɛ ɲini ka babali ani jatigɛ kɛ dugudenw na marifa tɛ minnu bolo Jean Seydou k'a dɔn waasa olu k'u ka dugu bila mɔgɔ mana olu taatɔ ninnu natɔ ye olu sirannen don Jean Seydou k'a dɔn o b'an dusu tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔdasiw ye nin bɛɛ lajɛlen faamu nin de kɔni gɛn bɛ sababu ye ni ka dusu don an ka sɔrɔdasiw la ka dɔ fara u ka kɛwale kan Jean Seydou k'a dɔn dugu minnu bɛ yen ni Bamanjuw b'a ɲini ka taa o dugu ka o dugulamɔɔw babali ni k'u jatigɛ waasa dugudenw ka boli sɛbɛnnikɛla ko ngɛlɛnkɛ de dan bɛ o dugu bɛɛ lajɛlen la mugu ni kisɛ ni marifa ni tasuma Jean Seydou a bi suuru su a bi suuru tile fɛ Bamanjuw kɔni a ko Menaka lamini kɔni Jean Seydou an bɛ donni minɛ ko bi yen kɔni gɛn bɛ wɔmani kɛlɛ de ye a ko i k'a dɔn su man di tile man di wa a tɛ dabila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula Daba Tunkara bɛɛ sɛbɛn y'i sɛbɛn ye n bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Fasiriba n'o ye Musa Bilali Siribe nin y'a ka sɛbɛn ye Musa ko a ko fɛn min ye péage baarakɛlaw ye u kɛlen bɛ ka soni bɔ jamana nɔfɛ sabula faali degelen b'u la sɛbɛnnikɛla ko a ko sibiri don juillet kalo tile 2 tɛmɛnen fɛn min ye CDTM o jabala la fɛn min ye syndicat ye minnu n'o bɛ péage a tige feerebaw kofɔ u taara ka t'u ka dusuma kasaya jira kunnafoni di baro senfɛ u ko fɛn min ye dandɛmɛ wale faali jugu o de talen bɛ ni k'olu sɛgɛrɛ sabula an bɛ don min na ko bi y'a jira k'a fɔ jamana kɔni a bolo kɔni jiginen bɛ olu ka lakanako la kumatigiw o ye kun ye Seydou Jalo ye ale ye section syndicale PAJC olu ka ɲɛmaa ye a ka danga Mahamadu Tarawele ka fara Yakuba Konate ka secrétaire administratif ani Awa Jalo o yɛrɛ ye PAJ maa ye sɛbɛnnikɛla ko u ko olu ka tɔndenw u bi kule k'a bɔ jamana na
la sabula u bi baara kɛ hotumu ani danganiya min kɔnɔ a cɛ ka jugu fɔ ka taa fɔ k'a to ten Seydou Diallo ko a ko fɛn min ye autorité wuru cɛ o de ye olu ka cakɛda ye a sigi faradama sen kan san 2007 ka n'a bila bi la gɛlɛya camanba de bɛ olu kan san 15 baara tɛmɛnen kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ sara min bɛ d'u ma o sara in kɔni di bɔli kɛ sabula olu b'u ni de fili u bɛ kungokolo fanda banda de kɔnɔ fɛn min kɔni ye hali dumuni sɔrɔli o ka gɛlɛ sabu péages bɛ sigi yɔrɔ min a tɛ sigi dugu kɔnɔ a bɛ sigi kungokolo fanda banda de kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u ka lakanabaliya a ko o de ka di kosɛbɛ ani président Youssou Bachili bɛ ɲɔgɔn bolo i k'a dɔn chambre de commerce président an bɛna ɲininka i k'a dɔn CEDEAO ka diyagoya ko wulili yalima mun nafa b'a kɔfɛ Bachili a ni sɔgɔma. Alors Youssou Bachili an b'a da mɔgɔw tulo kan e de chambre de commerce président ye ayiwa an bɛ donni minɛ i ko bi kunnafoni bɔra ka bin kabini kunu maliden caman b'a la k'a fɔ min nisɔndiyalen don CEDEAO ka gɛlɛya k'a wulila gɛlɛya in wulili yalima a bɛna ni minɛn nɔgɔyali ye wa kelen yalima an bɛ donni minɛ ko bi maliyɛn jigi dalen don juraw kan kosɛbɛ yalima a fana bɛna fɛɛrɛ jumɛn tigɛ waasa lafiyabɔda bɛna maliden bɛɛ ye. Baasi tɛ n b'i fo ni ɲininkali la fɔlɔ ni kibaruya duman in depuis kunu maliyɛn bɛɛ bɔra kalama k'a fɔ ko ɲangini mun tun taara an ka jamana sɛgɛrɛ depuis janvier kalo tile 9 CEDEAO ni UEMOA cɛ b'a fɔ ma ko embargo ka frontière bɛɛ datugu minɛnw tɛ bɔ minɛnw tɛ don fo minɛn damadɔ o sanction économique financière société baw bila yan mun ka wari bɛ banque la kɔfɛ fana n'o fana bloqué k'u t'a sɔrɔ a ye gɛlɛyaba de se jamana ma a ye gɛlɛyaba de se jamana ma mais jamanadenw ka wuli ka jɔ ani faamaw ani secteur privé ni société civile o y'a to ko in kɛra cogo dɔ la mɔgɔ ma sigi n'a ye a bɛ kɛ cogoya min na ni kun ye maliyɛn caman ɲininka ou bien CEDEAO ni UEMOA mɔgɔ ɲininka u b'a fɔ kalo kelen bɛ se yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ an jɔra ala barika la nin y'a kalo 6 ye an bɛ se k'a fɔ ko fɛn gɛlɛyara Mali la mais k'a fɔ k'a tɛ sɔrɔ o ma kɛ fiyewu o cɛsiri nin o ye bɛɛ de y'o kɛ État y'a ta kɛ secteur privé y'o ta kɛ parce que gɛlɛya ni mɔgɔ k'i ma ko gɛlɛya ma k'a la nkalon de don gɛlɛya yɛrɛ de kɛra la kosɛbɛ mais bɛɛ y'a faamuya minnu ye minɛn san da kelen na o y'a faamuya k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen sɔnna minnu fana y'u cɛsiri ka na ni minɛn ye État fana jɛra a jɔyɔrɔ kan a ka sale caman bila mais minɛn ni catégorie 2 don minɛn dɔ nana gɛlɛya embargo kɔnɔna la i b'a dɔn diɲɛ bɛɛ ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ a kɔlɔlɔ sera diɲɛ bɛɛ de ma o gɛlɛya nana sɔrɔ anw fana ka gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen o mun ye embargo ko ye bon an ka gɛlɛya kɛra 2 ye embargo tun bɛ yen o gɛlɛya b'an kan ka na Russie ni Ukraine ka kɛlɛ kɛ o fana de gɛlɛya nana fara an ka embargo gɛlɛya kan o gɛlɛya kɛra 2 ye donc o bɛɛ la an ka jamana sera ka a supporter fo ka se bi ma n'a fɔra ko levé la kunu o ye kibaruya duman ye gɛlɛya dɔ bɛ yen an b'o fɔ tuma bɛɛ essence taji ani blé ani engrais olu caman mun bɛ tun bɛ CEDEAO kɔnɔ yan ou bien diɲɛ bɛɛ kɔnɔ a kun bɛ bɔ Russie ni Ukraine de fɛ misali la Russie ni Ukraine 2 blé bɛ di diɲɛ kɔnɔ 100 o 100 olu 2 de bɛ 50 kɛ minnu 2 kɛlɛla diɲɛ bɛɛ b'a santi kosɛbɛ CEDEAO kɔnɔ yan nɔ essence mun tun bɛ consommé yan kosɛbɛ mun ye gasoil ye 100 o 100 70 kun bɛ bɔ Russie la ka na yan nɔ o kɛra gɛlɛya dɔ ye engrais o fana bɛ ten o ni gɛlɛya in fo mɔgɔ k'a faamuya c'est pas lié à l'embargo ni Russie ni Ukraine ka kɛlɛ ye oui mais président o kɔrɔ de ye hali bi essence ni gasoil o gɛlɛya ma ban o sɔngɔ tɛ jigin essence tɛna jigin engrais tɛna jigin blé tɛna jigin o ka diya bɛɛ ma c'est pas lié à l'embargo o ni CEDEAO ka kɛlɛ in tɛ ɲɔgɔn ye sira la o ye Russie ni Ukraine ka kɛlɛ awɔ ni Ala y'an dɛmɛ
n'a a jɔra joona. Awɔ. A bɛ se ka kɛ sababu ye. Awɔ. Olu fɛn ninnu bɛna nɔgɔya. Oui, mais président jagokɛlaw fana fɛn dɔw bɛ dilan Mali la an y'a kɔlɔsi o bɛɛ yɛlɛla. Awɔ mɛ nalen o. Ayiwa. Mɛ nalen o maintenant ne ye bile ni engrais ni carburant de f'i ye. Awɔ. Mais fɛn wɛrɛ gɛlɛyara yan nɔ mun tɛ bile ni engrais ni carburant ye o b'a fɔ ko ciment. Awɔ. O bɛ dilan an fɛ yan. Mhm. A bɛ bɔ Sénégal fana ka na yan. Mhm. Ani jamana tɔw bɛɛ. Mhm. An bɛ mun consommer san kɔnɔ. Mhm. Miliyɔn 5. Ahɔn. Ka taa fɛ miliyɔn 5 ni kunkan na. Ahɔn. Ciment na miliyɔn 2 de bɛ kɛ an fɛ yan. Mhm. Miliyɔn 3 ni kilancɛ. Mhm. O bɛ bɔ yɔrɔ tɔw la ka na yan. Mhm. Embargo y'a to o na ni gɛlɛya ye. Mhm. Ciment kun bɛ 28 20 na. Mhm. A taara yɛrɛ sɔrɔ 27 28. Mhm. Embargo de nɔ y'o ye. Mhm. Embargo wulilen sisan. Mhm. A bɛ kɛ sababu ye da bɛ yɛlɛ. Mhm. Ciment bɛ na. Mhm. Ni ala ye ma jan kɛ yɛrɛ kalo ka sa. Mhm. A bɛ sɔn ka sigi a nɔkɔrɔ la 28 29 wari 20. Ciment. Ciment. Ayiwa. Parce que k'a da fɛn ciment bɛ consommer waati dɔ la. Mhm. Période dɔ fana bɛ yen a tɛ consommer o la kosɛbɛ ni samiya sera dɔrɔn mɔgɔ si tɛ ciment consommer kosɛbɛ ka caya i n'a fɔ ko mois tɔ ninnu na. Awɔ. Maintenant produit tɔw bɛ yen. Mhm. Olu gɛlɛya damadɔ yɛlɛla olu kan. Mhm. Olu lielen bɛ embargo de la. Mhm. Mais fɛn mun bɛ sɛnɛ an fɛ yan. Mhm. O tɛ embargo ye o tɛ Russie ye. Mhm. O nana yɛlɛ. Mhm. O catégorie 2. Mhm. Produit dɔ bɛ yen ko produit de saison. Ahɔn. Olu waati dɔ bɛ kɛ ale bɛ bɔ. Mhm. N'a cayara a bɛ kɛ fu ye ou bien a bɛ nɔgɔya ka dama tɛmɛ. Awɔ. N'a fɔra ko produit de saison ni mangoro sera waati mun na. Ahɔn. I b'a ye a bɛ kɛ 2 dɔrɔmɛ. Tiɲɛ. N'a dɔgɔyara. Ahɔn. N'a période tɛmɛna a bɛ gɛlɛya. Awɔ. Jaba bɛ ten. Awɔ. Ayiwa pomme de terre bɛ ten. Awɔ. Fɛn caman bɛ ten. Kosɛbɛ. Mais mun ye an ka ɲɔko ye. O tɛ produit de saison ye o bɛ sɛnɛ san o san siɲɛ kelen de. Mhm. Salon a ma caya. Mhm. O ye sugu sariya ye. Mhm. N'a ma ca sugu la. Mhm. A da bɛ gɛlɛya. Tiɲɛ. O ye sugu sariya diɲɛ bɛɛ. Mhm. Mun n'a ma caya. Mhm. Facteur caman b'o la. Mhm. Ko o ma sɛnɛ kɛ. Mhm. Dɔw ka foro jenina. Mhm. Jadisi minnu bɛ centre la yen nɔ. Mhm. O ye mɔgɔ caman bali ka baara kɛ. Mhm. O y'a to an tun bɛ mun sɔrɔ kɔrɔlen. Mhm. An m'o hakɛ sɔrɔ. Ayiwa. Malo b'o la. Kenige b'o la. Kaba b'o la. Mhm. Saɲɔ b'o la. Mhm. O ye fɛn mun bɛ to an fɛ yan ani ɲɛbɛ. Mhm. O cause de nin ye. Mhm. Mais embargo wulilen sisan. Mhm. Ni ala sɔnna produit tɔw ninnu. Mhm. A bɛɛ bɛ nalen. Mhm. Fɛɛrɛ mun tigɛra ne yɛrɛ bɛna taa Dakar joona. Mhm. An ka minɛn caman bɛ Dakar. Mhm. Ani Abidjan. Mhm. Pour que magasinage mun b'a kan. Mhm. Ani sirisari mun b'a kan. Mhm. Ka négocier ni port ka partenaires ye. Mhm. O k'a bɛɛ to yen fu. Mhm. N'a ma ɲɛ an bɛ sara kɛmɛ o kɛmɛ u ka 10 dɔrɔn bina na. Mhm. U ka je 90 quoi. Mhm. Parce que embargo kelen ni anw nɔ tɛ. Mhm. Pour que mɔgɔ kana taa o fana dama wari sara a dan na. Mhm. Ka tila ka n'o da fana minɛn kan yan tuguni. Mhm. A ka ye embargo wulila. Mhm. O fɛn ma b'o minɛ. Président an y'a kɔlɔsi chambre commerce ye welewele da kɛ hali gɛlɛya kuma. O n'a ta bɛɛ jura dɔw bɛ yen o y'u tugu ka fɛnw gɛlɛya. Bon an dalen don a la fana nɔgɔnin in fɛ est ce que chambre commerce bɛna wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to jura b'u bɛrɛbɛn ka bɛn jamana dɔw ma parce que jamana a gɛlɛyara yɛrɛ de an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Awɔ est ce que chambre. Fɛn dɔ bɛ yen. Ne k'i ma an ka minɛn baden fili ni Dakar ani port ninnu na. N'an ye fɛɛrɛ kɛ sisan. Ni ala ma basi kɛ n'u ye dayɛlɛ hali bi. Sini bɛ an bɛ wari ta yan ka taa Dakar. Awɔ. Ka taa ni dɔgɔkun kɛ yen nɔ négociation na. U ka jɛ u ka fɛɛrɛ ninnu kɔ. Minɛn kana Bamakɔ ka caya. A kana sugu kɔnɔ ka caya. Minɛn sariya de o ye n'a cayara sugu la fo k'a fɔ a to ten. O ye tiɲɛ. A prix bɛ jigin fo mɔgɔ ma sigi n'a ye a bɛ jigin hakɛ mun na. O ye tiɲɛ ye. O dɔrɔn de y'a fura ye. Baasi tɛ. A baden sinon message cira bɛɛ k'a kɛ tan carburant filɛ nin ye minnu bɛ carburant kɛ u jɛnna n'a ye. Ka jɛ u ka tɔnɔ dɔ kɔ. Pour que prix de pompe a ka taa 200 la. Awɔ. Carburant tɛ fɛ bi 160 wa. A b'o la. N'a ma se commerçant jɛra u ka tɔnɔ dɔ kɔ. État jɛra a ka sali dɔ kɔ. Prix kun bɛ feere de 200 ani 10 ani dɔɔni. Mɔgɔ k'a faamuya aw ni jamana tɔw tɛ kelen ye o. Carburant bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ la a bɛ na prix ninnu na. Mais anw b'a bɔ yen nɔ
ka port warsala ka transport bo ala kana ko yallo yo calcul litri kilo kelen fen ye muga magaya abubo on se to la quoi ate Côte d'Ivoire la ate Sénégal la ate Cotonou ate Lomé ate Bénin ate pe côté numbela différence fleni et sans compter aussi on va faire un tonon ani état fara ka tonon état fara ka salé ñu da fara ka jago la carben be kelea oche a yoro ke ka yafa doko afana yafa doko o da dina la gele nana no ya ba c'est ala jena ñu le dayele bi ni avion na dayele bi ka am ta Dakar dayele Ousmane Damaye la wa aywa compagnie quoi même compagnie le avion nolu d'ailleurs bela bébé c'est voyager al ministre c'est voyager pour information aywa d'accord beaucoup c'est voyager bébé c'est voyager bébé c'est voyager ka soro compagnie nous est fertige ka avion sira ko daele depuis ko nyami ati 30 minutes compagnie do ko kala ya daele eriware a daele kabini kunu depuis ko bi ko ka volke nyame aywa mais Sénégal ci avion ma asimfe asrala fulu fala ka daele nu ya daele sini bi amita Dakar président Youssouf ambi foki wale manda bacil ala ka ko noya amina inche daba merci bien merci Josi Sedou ni munye chambre de commerce président Mangaye et Youssouf Bacil feminu ndonana ayo nyafanyi mbala to be chugudi Fasiri keba no e Musa Bilali Siribe akoni ya takalaje femi ye péage barakelaw ye u ya jira ka fo kabisa en 2017 fo kana bla bila ma konondo o de geleya soro péage a barala péage ferele tige fereba ma shekin o fara ni akeli bala sarangoroba octobre kalo sa en 2017 ma saba o bikara o péage ka ma saba faro la terrorisme Diema Pozula, janvier 2020, ma fla fara et péage attaqué c'est vrai. Juin Kalomi no temeni koro, sans péage au fena yoro la, fait mingoni ma kelenye au nitora. Uko, opma olube mi lanyini, ode ka fo jamana famo ka wuli ka joke, péage tige fereba ou bise ka lakana chokoya mina, wa fait minye munumbe no lu fara, ode unu muso, ou bela jele filile de tora jamana makoma yula, opma, ku jati jamana deunye jamana ka hine bise ka lasu matomi ukolu de ma pipi de la république ubo de nyinu ufeneye ka fo munu ye geleya soro udewnu muso ukajati ochwala ne mese ka to yatimew ani firi abato munu bolu nyeji kati o kaka kuna boni blani anye minza lo ka bo ene panana akabi bolla joti se dumbi boni sebenye sebe minu kama info matin so madala kuna foni ni alama jange yoni se de kado ma keme ani ma mugani konondo ikado hiji deuna nyina hiji foruko yoni se de kado agosebeni kala ko agence de voyage min be nu kama ko tuba voyage o ka hiji deun kemeni muga ani konondo yoni se de kado awa hiji juma folo e ko lu mo sali Bamako ya wa a gelera foka foka tuti tuba voyage wa kuba voyage de tuba voyage o de semaine be ya sabani kala ko akodi e ka do visa soro baliya dama de kera sababu ye nunu ngana se kata sabla saudia e ka do ale debe yamoria sebede ko ke passeport kono wasa e ka tama ka sebendia o e ka do nunu ngoni ma visa soro baliya ningale debe ke agence no do wa yalma e ka do saudia yere de no bala wa ningale tomi be sabani kala ko ay watama de do o koni ye kuma envo olu ye sabani kala ye akolu ma bisaba ani wolovla olu nana ka bɔ kajolo u kun bɛ tuba voyage ka agence de kan u ye wari sara len kɔfɛ i k'a dɔn a fɔra k'u bi taa don min agence directeur Traoré tɔgɔ dɔ o ye wele k'a fɔ ye a ka avion tɛna se ka taa bi koyi taama ma bɔ dalu jumɛn in na yɔni sedu k'a k'u ma ko ayiwa u ni min bɛ baara kɛ n'o ye arabu ye i k'a dɔn u y'u janfa a ye kɔnɔsukolenya k'u la i k'a dɔn u tɛna se ka taa ka bɛn i k'a dɔn juma fɔlɔ in ma a k'u toro sigi de la a ma ɲɛ min ko ye ɲɔgɔn wele ni ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn hijitalaw jaba ala ba min bi yan n'o ye awa maison de haji ye jɔnni sedi k'a dɔn kuma min n'u sera ye desa u nana dɔn k'a fɔ bil hak u ka taama sɛbɛn yɛrɛ de ma labɛn i k'a dɔn ɲinan dama kɔni olu kɔlila la a ko nin gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten maison de haji i k'a dɔn olu fana ye communiqué kɛ u y'a jira k'a fɔ u bɛna sɛgɛsɛgɛli ani damajira wale caman kɛ k'a dɔn k'a fɔ min
min y'u bali a wahiji tali la mun de donna u ni Saudiya jamana cɛ i k'a dɔn tuba voyage mɔgɔw i k'a dɔn mun de kɛra a ko a bɛ ni ka san caman bɔ dɔw y'u ka wari sara a mɛnna u jigi dalen kun don ɲina hiji kan journaliste i k'a dɔn caman bɔra a la u bɔkun kɛra a la min na u ma se k'o de dɔn sa sabula ayiwa visa sɔrɔbaliya u ni Saudiya ni tuba voyage ni Saudiya ni ɲɔgɔn cɛ dalu jumɛn de don yalima u ye sɛbɛnw sɔsɔ wa yalima min ni min kun fɔlen don o de ma dafa wa i k'a dɔn ɲiningali kɔni caman de bɛ a ko nka n'i ye kota k'a lajɛ journaliste i k'a dɔn agence voyage caman fana bɛ yen minnu kɔni ye ayiwa sariya bolo ani hakilina minnu fɔra u y'o sɔsɔ sabula a fɔra min ni min ka kɛ journaliste i k'a dɔn caman m'o dafa a k'o de kɛra sababu ye ka ɲina hiji yɛrɛ ni ka dɔw kɔli a taama na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni minnu ma se ka taa u baraji b'u nɔ na u ka hiji minɛna wallahi u ka hiji minɛna wallahi hiji minɛna a minɛna u y'a wari sara ka ban i y'a wari sara k'a ŋaniya siri ka i sara somaw la olu ka duwawu don ka cortège kɛ ka n'aw bila sagaw ka faga hiji minɛna dɛ i ɲɛ ma da magan de ka n'o tɛ hiji minɛna i taa kun ye min ye ŋaniya o wasara wallahi wallahi u ka hiji minɛna ni ala ko kɔni don u ka hiji minɛna u ka hiji minɛna awɔ yɔrɔ k'a dɔn waati